Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala Jumai November kalo klitan samba flani muga ani saba aw munu ba fle sanga naka wakati anga bololo sira klingin na bela jelinga maliko ne kata se maliko kana ma ami aw bela jelin fo aka wakati o chugala kuna foni ale wati seleni ayo bismillah kuna fondamnela bi forum climat tako folo baraw koni ulu baraw damnena kunu alamusa anga faba konnala yano yina tata no ka blamina min konnala sa ode ye ben ale bi se ka sinsin anga sahel konnola chogoya mina abarab na to sina fo kile saba o bonyango mi na bina ke sababu isa kama chamani ka ulu franyo ka se ka ben kinya kuma ninka ufo langini mi sa ode ka se ka lakana o bi se ka sinsin chogoya mina jamana fantan na ni bela jelen konnala obina kuma falen ninka ulu ke anga keleke chew koni wala sa ka sika anga jamana koni ninka ale bela jelen koni kisi ba ma wala tigilama ulu utoro masa anga keleke chew koni ya yira kafo ko femi anefisi ale be kidal klibi yan fanfela ula anga keleke chew ye larawli koni ninka o ke kunu kliga fe no bena alamsa november kalo kile kono toma samba flani muga ani saba juripa ma ulu ya yira kafo ko femi ye anga fintigila kawyo ubeka usegonu de mayira bela jelenke wala sa ka sika lakana ninka o sinsi toga mina kidalla dugu o konona la ka yira la fana ka fo ko femi ye buna haramadiya hakaw ye anga fintigila kaw ulu sebe koro jambe o la kosobe diripa ko ka ba da dugu la ma bela jelen kulo kanga fo ko mashi kana joro mashi kana yira ka sababu yake ba ngati wala tigila ma ubeka papali kuma munu ninka o funyana ko ye kuma mini asiglente kalakan uko nyojo fintigila kaw la ka sababu yake ulu de ye u deme bagai ye kalanso mi be anga jamana o konnala ya no tenen temeni november kalo kile woro samba flani muga ani saba ulu koni ye kile duru bara blani ka o buluda ka sobe ga jamana kon kan ka musaka do ni ka o di uma faranyo kan je kulumi ni o nyashine be kere ye kalanso to go yala sa anga jamana konnala ulu kon tuyeni bara blani ka ale buluda ka bi october kalo kile muga ni kile samba flani muga ani saba mi nu be ku ka hake koni ka o nyini ni wati na anga jamana marabako koni ya yira ka fo ko uma jena ye galomi ni akon taraka da anga jamana la ka yira ka fo ko anga jamana kon be ka buna haramadiya hakew ni ka ulu soso keren sa anga fintigila kaw wala sa ka sika kwari koni ni ka ale labo anga jamana o konnala ya no femi ye gine konakiri ka ka pori ulu koni ye o daile CMDT wala sa ubuseka ukabara ni ka aleke nogoyala ambita sika soko ulu fe no nyala mini femi ni ale musaka beti jo fo sefa wari million muga o bonyongula mini o nyala mini femi na male wele ko cannabis ale briki kemenani ani tan o de koni mina november kalo kile woro temeni samba flani muga ani saba kenadu ka ulu fe no amena chagaram fesa o de office central la des stupéfiants
beta gawkaw ulu feno ni wakati na u kɔni dɔ fara u ka couvre-feu ale kuntagala kan novembre kalo tile 8 tɛmɛnen san 2027 o wakati kelen fɛnɛ na fɛn min ye an sɔngo arajo maaw ye ulu kɔni ye kuma ni ka o jɔ arajo kɔnɔna la fo ka taga fɔ ko min kɛra ka sababuya kɛ arajo baarakɛla dɔ o fagara Banbagatɔ wale tigilamaw ulu fɛ lakanabaliya kɔni ale bɛ Gawo dugu o kɔnɔna la min n'a kelen ka gawkaw ka ulu jɔrɔ kosɛbɛ Gawo mara kɔni kɔnɔna la sa fɛn min ye Banbagatɔ wale tigilamaw ye ulu kɔni kelen don ni ka daga sigi ulu de la ko daga min na tɛ se ka wuli ka bɔ u yɛrɛ dala ni wagati in na ka taga se fintigi gansan tigilamaw ma ulu yɛrɛ kɔni bɛ ka u labɛn walasa u bɛ se ka ko ni ka ulu sigi sen kan cogoya min na. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Macky Sall ye ale kɔni ye yamaruya di k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔna la ni ka taa tunga fɛ kɔgɔji kana na o kɔni o ka bali kabini novembre kalo tile 8 san 2023 ni kunnafoni in kɔni bɔra jamana marabagaw olu yɔrɔ la ko ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ maa si kana bɔ u ka jamana o kɔnɔna la k'i b'i kunda tunga kan ni ka taa ka t'i yɛrɛ ni bɔnɛ kɔgɔji o la. Ni wakati na Niger kɔni taji labɔli ka o daminɛ taji min yɛrɛ kun fɔlɔ ni ale bɛna i kunda anw ka jamana o kan. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damarima de bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yana an ka kunnafoniya an k'o datugu sa ni wagati na an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin Madi Keita ma Madi Keita ale ye kayikaye kɛrɛnkɛrɛnna sa Kayi dugu min ni an b'ale wele ko Sekoto ba ni wagati na a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Espagne jamana o kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnna sa Almeria an bɛ dugawu kɛ an ka tungarakɛ fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan Ala ka segin n'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔ Madouba ni wagati na terrain tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fɛ yen terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 million 4 ani 100 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo fo euro wari 573 o bɛ san kelen ma walima euro wari 382 o bɛ kalo 18 ma ni kila terrain sara la terrain papier ale bɛ k'i ta ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.